lakana bari afadala fana ne bisa ka min fɔ dɔrɔn lakana kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ sa mais pour dire mɔgɔ ninnu fana ka lakana kosɛbɛ quoi parce que n'i y'an ka babili ninnu jateminɛ depuis denmisɛnnin dɔnkilidala dɔ bɛ yen ale ye artisan kɛ bɔrɔ ye sanfɛla la hali bi halisa o yɔrɔ kelen in dayɛlɛlen don misali tɛ kɛ ayiwa mɔgɔ wɛrɛ fana taara jigin yɔrɔ kelen in fɛ yen tuguni o fana kɛra muso dɔ ye mais ala ye muso kɔni ni kisi foyi ma sɔrɔ mais mobili kɔni tiɲɛna donc vraiment bɔ ninnu ye fɛn u man ka to nin garde-fou ninnu ka to ka mettre en voie la ka sɔrɔ ka kuma dilan parce que a fana bɛna lakanabaliya de ye jamana kɔnɔna na an b'a fɔ ko a bɛ to an ka bɔ ninnu fana na kosɛbɛ kosɛbɛ pour lakana lakana i ye min fɔ ka taa tiɲɛ yɛrɛ de ma parce que déjà a don ko kɛlen an y'a bila internet kan an hakilina na hali ni minisiri tɛ yen nka transport mɔgɔw tun bɛ se joona ka wuli o ka baara ye o de ye parce que solution dɔw sigilen don a kama sira dilan kama ni fɛnw tiɲɛna wariba b'o bolo miliyariw b'o bolo ko kɔrɔbaya kɛ mais t'a dɔn mun de la jusqu'à présent o kɔn bɛ tiɲɛ a bɛ ka kalo kelen bɔ ka sɔrɔ ka fɔ ko a ma se yen ale de a tɛmɛ an m'o faamuya cogo si c'est pour cela jamana in kɔnɔ i b'a fɔ ka dɔn ko bɛɛ sigiyɔrɔ ka dɔn ko i b'a fɔ k'i halala de ka dɔn i ka somaw ka dɔn min ka di i ka kan nafolo la ka dɔn ko foyi tɛ bɔ a la donc fɛn min don ka dɔn a kan ka lakan an b'a ɲini o fana de pont de Martyr donc a barrière min binnen don u ka wuli ka taa bila u ka baara de la s'ils sont incapables de démissionner avec dignité o donc k'an k'o fɔ ka n'o tɛ n'an bɔra lakana sa an bɛ taa ni an ka sécurité ye Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali bɛ don min na gouvernement yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi a kɛra yɔrɔ min na ni Mɔsuli ni fɛrɛ an ma diɲɛ bɛ kumana an kan diɲɛ bɛ an ka gosi diɲɛ bɛ sɔrɔsiw b'an fɛ dɛmɛ la n'a fɔra ko anw de fɛ yan ko Mali jamana bɛ taa ni taabolo ka ninnu dogo an y'a ye k'a fɔ gouvernement kɔni n'u nana gouvernement M5 RFP min y'a ɲini jamana ɲɛma kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Bandaw ye u y'a kɛ ɲɔgɔn ye laban min kɛra n'u janfa kɔfɛ u n'a ye ɲɔgɔn ye laban min kɛ u y'a ye bon senfɛn laɲini tan k'a ɲɛsin a ma k'a ka se k'o waleya o tile fila la an y'a ye k'a fɔ gouvernement nana ci gouvernement cilen kɔ ayiwa Bandaw ye a ka minisiri a premier ministre a y'a reconduit tuguni a kɛlen k'a reconduit sisan gouvernement kura sigira an nana ye k'a fɔ ko coup de force nana kɛ n'o ye coup d'état ye n'o tɛ ko hakilina ye jumɛn ye nin kan depuis gouvernement ye ci tuma bɛ se ka mun fɔ ka na bila a bɛ don min na n b'i fo k'i barika d'a ma parce que maa caman sigilen don ka fɔ k'an lamɛn baara in kɛra cogo min ani hakilinaw dagolo ne bɛɛ bɛ burama kɔnɔ c'est pour cela ne ye nin natɔla ye i ka arajo la n y'a fɔ an ka arajo la n ko ni Bandaw ma ka responsabilité ta le peuple n'a pas confiance à ces gens qui tiennent les gens. Il y a un de la naïveté. Mauti kudo jatimine ka lege o hakla o jamana kele ko c'est comme le hakina ka dogo ko ni kono o hakla ko mo ko ante mo ko la ante mo ko la ami jamana ko de ko le ko nya fo ma o yende se ka fa il est bien le directeur de la sécurité d'État de Mali est là mais on sait o ye mɔgɔ joli bila ka na ɲɛ ninnu dogo nɔfɛ mun de ka di yan k'a jeli k'i la wa n y'a fɔ bɔ aw bɛ jamana bila la cogo di aw tɛ se ka sɔn ne b'o kɛlɛ kɛ fo ka se a la maaw hakili la mɔgɔ ko don mɔgɔ ko tɛ mɛ bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na an bɛna kɛ cogo di ni ko bɛɛ kɛra n'i ye jateminɛ ko la mun don est-ce que Mali ta ɲɛ ko don wa est-ce que mɔgɔ ko don wa est-ce que place ko don wa kɛlɛ de bɛ kɛra mun de la diinɛmɔgɔw bɛ place ko kɛlɛ de la jamanatigiw bɛ place ko kɛlɛ de la militaires bɛ place ko kɛlɛ de la politikimɔgɔw bɛ place kɛlɛ de la wa mun don Mali kɔnɔ concrètement c'est ça la question mais n'i ye jateminɛ k'a bɛɛ bɛ ban sɔrɔ ko n bɛ se ka balo ka ɲɛ cogo di jamana nafolo la bɛɛ ko ka kɛ politicien ye politicien ka baara sɔrɔlasiw ko ka kɛ politicien ye ka bɔ militaire politique yɛrɛ ko an tɛ baara wɛrɛ kɛ fo an ka se ka place de sɔrɔ a la école karamɔgɔw bannen don ka kalan kɛ école la n bɛ Yusufu Sɛdi lamɛnna olu kɛra ka taa ko conseiller an tɛ baara kɛ ka taa ko connaissance min kan ka di an b'o di non an bɛɛ bɛ place de ɲini pour que jamana in ka se k'a lajɛ a bɛ se k'an balo cogo
n'i ye jateminɛ c'est vrai hali lahara mɔgɔ bɛ seli pour le plan de père mais n'i bɛ seli i bɛ seli ji min fɔ i nɔgɔlen tɛ seli i bɛ seli hakilina dɔw de bɛ na n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ matigi ye ala ye n'i ye nin kɛ jateminɛ k'ale bɛ a bɛ kɛ hakilina sigi de kɔnɔ bi mun de kɛra mali kɔnɔ n y'a f'i ye ka dɔn n'an ye jateminɛ kɛ an b'a to olu yɛrɛ ka kuma ka fɛn dɔw ɲɛfɔ parce que le conseil spécial commandant Bara Cissé a bɔra ka fɛn fɔ a ye déclaration fɔlɔ kɛ min kɛra filanan ye min ye a ye conférence de presse laban dɔ kɛ bi an bɛ yɔrɔ min Assimi à 15 heures a ye maliyɛn politique mɔgɔ bɛɛ wele société civile bɛɛ wele ko ani classe politique ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba pour que ale hakilina na déclaration b'a bolo a b'o déclaration bi n jɔkɔlen n jɔkɔlen tɛ fɛn wɛrɛ la bandaw ale bilala a ka kaso Assimi a bɛ fɔ cogo min Mukhtar Wan ale bilalen o ko kaso hali ni mɔgɔ tɛ se ka don o kan n'o bɛ résidence surveillée mais o bɛɛ la n bɛ ala barika k'a fɔ o ye cɛkɔrɔba ta olu de taara nɔfɛ k'a bɛ se ka nana ye bi di kumaw kan parce que n bɛna kuma dɔ wɛrɛ o kan to min ni bandaw y'a yɛrɛ sɔrɔ ka se a ka so k'a installé min kɛra n da de don o la mais bi n da tɛ don a la n da tɛ don a la min na parce que maliyɛn caman sigilen don k'a kɔnɔ k'a miiri k'a fɔ n da de don o la n da tɛ don a la n da de don min na bi mali bɛ sauvé cogo di bi sariya y'a yira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min chaque parti politique y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ de a baara la Gana baaraw kɛlen an ka maaw reçoilen jeune mɔgɔw ka dɔn a Accra o ye papier dilan k'a fɔ ka ko Assimi ka kɛ vice président ye ko en cas d'empêchement du président de la République k'a bɛ se k'a remplacer mankan nana ka wuli CEDEAO mɔgɔ ko tɛ sɔn o tɛ sɔn seli donc finalement baara nana ka k'o la o y'o yɛrɛ k'u dɔɔnin mais o tun bɛ position na parce que n'i ye ko yɛrɛ kɛcogo ye donc o tun bɛ position na k'a kɔnɔ k'a fɔ ka bɛn a ka bɔ a kɔnɔna na donc o y'o bɔ a la k'a fɔ ko le vice président ne peut pas remplacer le président de la République mais bi an bɛ yɔrɔ min a rencontre min kɛra tile fila ka donc coup de force min kɛra n'o ye coup d'état ye tɔgɔ wɛrɛ t'a la dɛ n'o ye coup d'état ye or le coup d'état n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'a kɛ sur le plan national et sur le plan international tout démocrate conscient honnête sincère min n'a hakili di ɲɔgɔn fɛ doit condamner un putsch parce qu'en démocratie tɛ fɛ ɲɔgɔn fɛ mais nous avons remarqué à quel est ce que ma caman m'a condamné pour des intérêts stratégiques et pour des intérêts politiques et que jateminɛ yɛrɛ kɛra k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw nalen min kɛra kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ ka dɔn hakilina caman tɛmɛna o hakilina caman in na n'an y'o ka rapport lajɛ o nana cogo min gɛlɛya min kɛra kɔnɔna na a bɛ mɔgɔw ka somɔgɔ sama bɔ jateminɛ kɛra a kɛra dimi kan a kɛra hakilina min kan a kɛra hakili sɔsɔ min nalen kuma caman ye gɛlɛya caman ko anw kan ka sigi k'a kɔnɔ waati min kɔnɔna na a laban de ka kɛ cogo di parce que n'i m'o fɔ hɔrɔnya nana bɛ ye nkalon tigɛ o nalen concrètement mun de kɛra ale jateminɛ kɛ k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ ye ka décision min ta o ye hakilina min di dimanche in ka bɔ à partir de 14 heures a ka réunion ka kɛ Mali ka spécial mais san'a ka so o nalen kuluba an y'a ye fɛn fɔlɔ min kɛra baara fɔlɔ min kɛra k'a dɔn a kɛra cogo di k'a dɔn an k'an da don o la k'a ɲɛfɔ maliyɛnw parce que n'an m'a ɲɛfɔ étape par étape gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na o étape par étape ka dɔn baara kɛra hakilina min na il est important que maliyɛnw bɛɛ ka bɔ a kalama baara kɛra ka taa hakili sigi min kɔnɔna na o nalen fɔlɔ o y'a ɲini ka taa Kati rendez-vous tun b'o bolo hôtel min na ka laban fana o hôtel kura laban min jɔlen an kɔrɔ yan ka taa kɔrɔ o tun kan ka taa o sira tɔn mais o ma se ka bɔ a ma a fɔ ko ka yɛlɛ tulu o yɛlɛ tulu a Assimi ninnu ka o wele k'a fɔ ye o réunion bɔra finalement o ɲɔgɔn sɔrɔ jusqu'à 21 heures mun de kɛra
sans Oluka, journée dans le nature, nous des caravans sont en Wati. Gouvernement, bas de Kafo, gouvernement quoi au gouvernement quoi de Silla, bas au cœur on est du tchèque, Kaira Kafo, premièrement, président de la République, Noël Badawi, a une société civile à rencontrer, société civile à rencontrer les Gabans, a une parti politique à rencontrer, a une classe politique dans la Silla quand on a rencontré. Kafo ngata jatine ka sila wona le ko rencontre ka jatine ka kafo jama mi tala blomi na ma attention na ko élection c'est la question depuis pendant le temps dona élection ko la kafo élection de la guerre maintenant yae ka ju ndimo banda ko ni miliata do be ko wa de ni mais jamais comment c'est assumé na jatine ko mali. Donc, des mots ouati mais il y a de quoi. Gouvernement n'a pas signé pour constater la discussion qu'il y a. Car faut m'abober au cabara ou se cacher. Et réalité la armée bien Mali là, ni armée quelque armée composée de choses. Il y a l'armée de terre, il y a l'armée de l'air, génie B, transmission B, il y a quelque chose qui a l'armée qui n'est pas employée directement par le ministère de la Défense. Il y a la gendarmerie nationale, il y a la garde nationale, la police de l'autre côté sont en emploi, gendarmerie et garde nationale en emploi avec le ministère de la Sécurité. Mais ma carrière a géré par le ministère de la Défense. L'armée de terre est considérée comme l'armée mère pour les Kachanidé et Jiro Kachanidé. Mami kalana kosula achao de là parce que le kacha fa ko se ka donc ayira la ka fo ni normal gati c'est ça ministère de la défense géré ka clair ministère de la sécurité géré parce que nous en général ministère de la sécurité on va dire soit athée ou souvent gendarmerie mais gati c'est géré mais ministère de la défense il va soit en général avait été acté parce qu'on les gâche. On les gâche. Donc, les premières fois, pour la première fois, il y a avait formé le général Dougouré, au ministre de la Défense. Dougouré est joué à Fa, à original. Dougouré a le parc de sécurité des Nations Unies. A tout à fait un halib mali qu'on a. Mais vous voulez blâmer d'ailleurs qu'il y a une il était à l'armée de l'air et il était payé au niveau des Nations Unies $25,000 à tous les Srakala. C'est même pas. Donc, à quoi l'état de coup d'État qui a oublié de faire qu'on a gâté la secrétaire générale. La secrétaire générale, au point de la liste, là où il a donné qu'à faut qu'à ministre de la Défense. Faisons faire planification à tous les Nations Unies dans le combat de guerre. Maté barre dans la guerre. Avec l'anglais de Sika. On allait au côté de Balo, nous, ici, nous avons pas ministère de la sécurité. Il faut que ma demande est au ministère au pouvoir ministère de la sécurité. Depuis fort coup d'État pour que les gentlemen qui ont fait M5 de discussion dans les chaînes de Moko, comme ministère des militaires. Moko, armée de Moukelmini. Armée de Moukelmini. Oui, tel que d'autres. Nous, kosa na ya ni na da ID ke na da ere déclaré ka téléphone enregistré ka la chou comme il connaît pas l'état parce que même l'état dans l'état parce qu'il connaît pas la teneur de l'état parce que dans l'état bien mauta dans l'armée borajo jama ekiti c'est pour cela que tu dis que il talo anga talo anga chikola ni pesa anga jama ibiru kwa ka keta ani avec formé moi avec j'ai confronté général ma fala est trop photo mais aya on les met dans la chambre le boucher m'a donné gati ani il me voit quand on fait jama la scène anga talo yi parce que ni jama qui va dedans si on va de jama gérer tu vois là comme auta kata dans sa vie mami na tado administration il y a la mina katla na tado administration ko doya ou enregistré par la ko la ba de ko ko de faire
Donc au gouvernement mɔgɔ o ye mɔgɔ bila Assimi n'a ka mɔgɔ ye mɔgɔ bila ka taa bandaw ta ka fɛngɛ ta wan ta ka taa n'o ye Kati k'a fɔ ko mun de la Sadio ninnu dɔw bɔra o la o de nana ni ye finalement CEDEAO ka sɔrɔ CEDEAO nalen ka dɔgɔ o taalen Kati ka dɔgɔ o kan k'o de sɔrɔ a fɔra ko ka ninnu bila ka taa so mankanw wulela o ma se ka bɛn o dugusajɛ Ghana ministre des affaires étrangères ale yɛrɛ ka avion ta taa Jonathan yɛrɛ ka tile fila kɛ o ye min fɔ parce que a bɛ fɔ min ma colonel Assimi a y'a fɔ visa ko désormais ale de bɛ jamana ɲɛmaya ta lui il sera présent chaque ye min fɔ ka taa dɔn ale ka siratiw la ale bɛ kɛ présent Jonathan y'a fɔ a ye ko c'est pas possible a ko ko Mali de b'a ka décision ko c'est possible ko parce que Amadou Toumani y'a kɛ mais n t'a dɔn don min taara Amadou Toumani fɛ n'o ye ATT lamɛn ATT ye min fɔ n t'a dɔn k'a dɔn n'o y'a lamɛn mais bi an bɛ position min na donc olu bɛ kɛ ɲɛmaa ye Nations Unies mɔgɔw olu y'o ka hakilinaw ta olu ye na kɛ sanction ta États-Unis yɛrɛ k'a ka coopération militaire y'a tigɛ Mali fɛ donc Nations Unies ye réunion kɛ olu ko ma da coup d'état bi y'a kɔnɔ ko bɛ CEDEAO kɔnɔ ko bɛ CEDEAO kɔnɔ parti politique ɲɛnama bɛɛ danbetigi ni hɔrɔn bɛɛ y'a kɔnɔ bɛɛ y'a kɔnɔ a ɲɛnama don ni maa ko i b'ale kɛ ka démocratie ko tɛ yɛrɛ ko don donc ne ti jigin o la an t'o juger parce que min don ka dɔn parce que ninnu dɔ kuma mais ninnu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛmakan min bɛ fɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsiw yɛrɛ ni bandaw n'a ka BMT ni ɲɔgɔn cɛ u ye conférence de presse yɛrɛ k'a fɔ ko janfa de kɛra u fɛ an t'o lamɛn janfa an k'o lamɛn a k'a lamɛn sur les informations du jour. Donc l'information a circulé aujourd'hui que le président de la transition et le Premier ministre ont démissionné. Effectivement, donc je peux vous confirmer que le président de la transition, M. Bandao, et le Premier ministre Mokhtar Wan ont démissionné. Le président a démissionné de toutes ses charges et avec toutes les conséquences des droits, ainsi que le chef du gouvernement. Donc ces démissions font déjà suite à une série d'événements qui avaient empêché le fonctionnement normal de la transition. Donc il y avait des différents profonds, tant sur la forme que sur le fond, ce qui concerne le fonctionnement de la transition. Donc c'est pour cela que finalement, M. Bandao, président de la transition, a présenté sa lettre de démission. Donc cela s'est passé en présence de M. Goodluck Jonathan, qui est le médiateur de la CEDEAO pour la crise malienne. Et il était accompagné d'une forte délégation. Donc vous devez comprendre certainement que les éléments de preuve du blocage pour le fonctionnement normal de la transition ont dû être assez suffisants pour qu'on comprenne un peu le sens de cette démission. Et sachez aussi que le vice-président de la transition avait tout mis en œuvre pour qu'on n'en arrive pas à ce niveau. Et malheureusement, l'impossible n'étant tenu, il ne pouvait, en sa qualité de soldat, il ne pouvait que réaffirmer sa position de fils du pays, garant de la stabilité, pour défendre la République. Donc c'est la raison pour laquelle je vous ai appelé aujourd'hui, pour vous entretenir un peu de cette question-là. Donc c'est différent, entre autres, nous pouvons citer dans différents domaines, aussi bien défense, sécurité, gouvernance que dans le sens de la gestion du pays, le sens des différents blocages. Donc, pour ce qui concerne la défense et la sécurité,
il reste malheureusement constant que les différents problèmes rencontrés allaient nous conduire effectivement dans un premier temps la cohésion au sein des forces de défense et de sécurité, pour la simple raison qu'il y avait eu, disons, des limogeages ou des changements abusifs, et cela était de nature à jouer sur l'équilibre des forces. Nous avons tous remarqué que lors des événements, les forces armées de défense et de sécurité donc, se sont solidarisées pour faire face à la cause nationale. Et aussi, cela allait avoir comme conséquence la démoralisation des troupes et une certaine rupture dans la chaîne de commandement. Étant donné que le maître mot pour le Mali, vu l'état dans lequel il se trouve aujourd'hui, le maître mot étant la sécurité, devait-on aller vers une telle situation? Donc ça allait avoir des conséquences sur le plan sécuritaire assez fâcheuses. Et ça allait donc concerner aussi une certaine rupture dans l'approvisionnement, disons, en termes de logistique, l'approvisionnement des opérations sur le terrain. Donc, sur le plan de la gouvernance, il faut aussi comprendre que le vice-président de la transition avait nourri la mission de faire l'audit de la loi d'orientation et de programmation militaire. Donc cela s'est passé lors d'une séance du Conseil de défense. Il y a eu blocage à ce niveau. Un autre blocage était l'opposition du président de la transition à l'arrestation de certains dignitaires impliqués dans la mauvaise gestion financière et militaire du régime. Donc, aussi, si on avait tenu compte de la conférence sociale, voilà, donc dont les conclusions auraient pu nous permettre d'éviter les grèves incessantes, même la grève finalement qui était limitée de lieu interne à laquelle on a assisté, on ne serait plus dans ce cas. Donc il fallait bien que quelqu'un s'assure pour mettre fin à cette situation. Donc un autre blocage qui avait été constaté, c'est celui concernant le programme des élections. Donc longtemps ce papier aussi, cette programmation avait été bloquée par les soins du président de la transition. Et moi aussi j'ai une question à vous poser. Comment comprendre aussi la démission d'un gouvernement dans un pays à la veille d'une grève aussi importante que celle de l'UNPM, grève de 5 jours, et aussi qui était supposée continuer pour devenir une grève limitée. Et elle a finalement été. Quelle en était l'urgence? Donc tout cela, ça vous prendre à témoin pour que vous sachiez un peu la patience dont le vice-président a fait preuve face. Donc, on va se calmer dit fin de l'année forum. L'éviter m'a et le fait de faire à justifier. Comme une banalité, la loi de programmation militaire, nous demandons maintenant au vice-président à la fin de l'année à gagner la mandat pour dire. Mais au nous mettons le peuple malien en contribution pour que tu m'aies au cadre. Bandaoté, Assimi, en train de faire des semaines, mais il veut faire un grand émile, qu'on soit tous les deux, qu'on te dit, il veut faire un gouvernement, qu'on y veut faire un point, il faut qu'il combine devant tout le monde. Baba, il dit, il faut être en côté, qu'on m'a dit, qu'on aille une fois, qu'on caque. On est d'accord que je les soutiens. Naturellement, il faut alors, nous, on est là-bas, on est déjà en train de dire que les Maliens soient vigilants. Donc, comment faire ça? Il va procéder que ni moi, on va se voir. On a fait quoi que faire à toi, que faire avec eux. À toi, non, pas évoluer. Ça va évoluer.
que le Premier ministre est trop impliqué pour les élections. Et le Premier ministre est impliqué dans l'élection. Dieu n'est pas gagné. Autrement, programme, on a l'idée. Pour qu'on pourrait imposer. Il faut que vous fassiez. Maintenant, 18 mois de fois, on est tellement au comment anti-tellement. Parce que les mois d'année, quel est le cas de 18 mois? Mais il y a un mois de l'année pour que le monde soit rien. Parce que pour moi, on peut être opportuniste, mais ni responsabilité de gérer en tant qu'homme d'État pour l'État. Oui. Comment un ancien ministre, un premier ministre mémoire pense qu'aujourd'hui, on peut parler à Mali dans le coup d'État là. Quand il sera au Strasbourg, quand il sera Mali, quand il sera Mali, quand il sera Mali, je me suis dit quel cerveau il a. Ou c'est être opportuniste à battre là. Est-ce que c'est pour le Mali? Pourquoi les hommes maliens ne peuvent pas avoir l'honneur et la dignité certaine? Comment se fait pour l'intérêt de la nation? Et le Sénat, d'autres choses, et il regarde, et il n'y a pas de alpha. Quand on a un coup d'État qui a été fait, on a donné. Et pourquoi et il a planifié, et il a pour le Mali dans cette là. Pourquoi on ne peut pas avoir un peu d'honneur et de dignité pour le Mali? Ça ne veut pas dire que nous ne pouvons pas le faire. Ni un camarade d'un million de francs, million de francs, million de francs qui est à procéder à Bakar. Les gens font ce tour là, parce que l'hiver de quelqu'un qui ça. Ok, mais nous faisons des pays ni Premier ministre ni Banda de Poum n'a pas la dominer pour lui. Vous savez qu'à faire qu'il y ait mis ni madame ça parce que Banda a seulement une fois à ce que tout est là. Ni déterminé à comment follow là. Quand les populations sont libérées, comme aussi il y a une validité. Au départ, on a fait une chance à manger qu'à chiquer. À beaucoup Marissa nous fait briller. Au début, Banda ni Premier ministre n'a. Oui, il y a ça. Les madame doivent pousser le beaucoup là pour se faire là. Parce que nous, Banda est finalement mon frère. Présent, ma gare, il y a présent, c'est mon frère. Il y a fait une main. Et il y a quand même la main. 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 On ne peut pas tromper le peuple. Dieu est tué dans son public avec des enfants. Dieu est arrivé. C'est assez dernier. Dieu ne va gérer là. Qu'est-ce que Banda peut faire? Il y a un fonds manière. Moi, le jour où Banda va prendre ses responsabilités, il sera timide, c'est bon. Comme il faut au cas de guerre, un cas qui va faire la guerre. Moi, je ne ferai pas des commentaires. Parce que les fois là, Banda au Tala, avec Foko, parce qu'une télé ou fait dans le développement, une petite marque. Je laisse le peuple juger. Mais ni parce que quand on va dans le gouvernement, n'a pas de coup d'état, on va justifier. Prince, on dit ça. Mais il dit ça, il dit ça. Mais pas y aller là. On dit appelé à quoi? On dit na souffrance là. Nous nous y mettons à quel est-ce que nous avons là on est là. Et les plans de ségrégation, les plans de ségrégation. On ne peut pas nous on va tout on va maintenant on la vie on les liens qui sont quoi là donc comment ça va faire donc au il se colle donc on dit quoi mais il y a un rôle là il y a un rôle là mais tu as tiré dans le là c'est pourquoi on dit d'habitude des étudiants qui t'ont bon Chine a développé c'est le passage de Chine. Même c'est la colonisation, c'est la colonisation. Russie n'a pas Mali là-haut, Français n'a pas Mali là-haut, au Belge on a interdit. Hier, la Russie d'hier n'est pas la Russie d'aujourd'hui. La Russie d'aujourd'hui est très libérale. La Russie d'aujourd'hui, société tout au boulot. Faut la Russie, société tout au boulot. On va faire la moment. Mais au lieu de la seconde, il y a des cas il y a aussi en Afrique qui a été fait. Parce que les 2000 dont avant il faut oui, mais au Bénin, tu juges pour moi, il y a la sérum. Il dit français, tout là, il dit russe, tout là. Et le malien dans les tours, on est là.
adamaden ka sa k'i jigi da mɔgɔ ka k'i jigi da ne ka kɛlɛ ne ti dusu ko la n tɛ faransi ko la ne ti don kɔbalula ko la parce que ale e na bolo sisan ninnu kuma ka to ka transition tɔ ni laban o jɔ balo ni premier ministre est-ce que o kuma maa si ma fɔ banda o ka rupture kɛra ka ban o tun tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est fini là depuis Asimi y'a débuté depuis avec l'islam Asimi bi taa mais o ka rupture kɛra ka ban o tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ c'était fini depuis n'a de kɛra. Moi, je m'attendais beaucoup à la démission, mais je m'attendais que faut que tu ne à ta gueule, et qu'à Bandaoui, à ta papier, c'est là, on est dans la vie. Il m'a été là, après la communauté quelqu'un là, au cas où pas préférer à ça, à te communiquer. Donc, il y a des gens qu'on a pas au niveau. Maintenant, on continue. Maintenant, on a d'habitude, on ne voit pas à la peau, ni moi, frère, qu'elle est là, et bien, ma frère, la maison de la jugement. Ni est d'habitude, bien, on va mais tu vois, c'est la jugement. Horror dans la mort, les morts qu'elle a dit, mais il y a quelqu'un qui a parti de la main, quelqu'un qui a parti de la main, donc il est important en cas de coup évoluer pour que ça jugement. Mais les malika herba à la carte de la Sénat. Mais les malika herba, au Japon, Allah, c'est bien, que le work on est là. Mais il y a des migrants. Manière de faire un peu de bois. Qu'est-ce que nous devons faire? C'est important. Ça va être un peu de moi. Nous avons pas de délit. À quoi de Fagata? En tant que Moundeke. Est-ce qu'il y a un Fagata? Parce qu'il y a un skill là, ce sont les bois là, pour que vice-président, pour dans la sélection. Mais à l'extérieur, le vice-président, le président, nous reblata. Donc on a civilité, nous avons le président. Bien amis, à ta hakilina kɔnɔ produit il sera carrément le présent. Bon, comme dans le métier, là, il est bon, on est capable de faire parce que moi, on m'a dit que donc, ni les jachimines qui est quand même maintenant, bien dans le texte, il y a ça normalement. À quand à manger la kenne, mais à quoi kenne. On va nous montrer pour que à conséquence de la kenne. Presque des gens qui ont un gars qui a été maillot, un gars qui a été pour que vous les carottes. Pour qu'elle a carotte. Présent, pour qu'elle a carotte. Situation gérée la carotte. Situation gérée la carotte. Position de tout. Nous, les gars qui ont fait Mali, la Mali, Bakassi, un rapport pour de Mali, pour une élection transparente et juste. Nous, ok, on va retourner au Cameroun. Par mais ça c'est là où une décision d'animation. Mais est-ce que c'est là où c'est la décision d'animation? Parce que des gens, c'est que vous voulez voir faire payer la tête à la bourse. C'est comme une décision d'animation. Décision de Talman et Canada, Moutini et Cassatima et Cassidy. Nous le faisons nommer pour qu'elle n'aille pas. Un gars m'a dit, tu es allé. M'a dit, accords aussi, mais massi et massi. Donc, une décision d'État, il va y avoir dimanche à 14h, les décisions vont tomber sur la tête. Ils sont les demi, mais les uniformes sont malades. Non, elle m'a fait un je t'explique que je le fais. Donc, même l'État, il se côté. Il se côté aux Nations Unies. Mais, c'est les décisions d'État. C'est pour cela, en qui fait Tchama, quand on va dire, on fait la famille. Aujourd'hui, nous devons aller. C'est là où les réunions des États, c'est là où les textes sont. Il y a beaucoup d'États qui ont fait la barre de ce soir. C'est pas parce qu'à Kadamou, on explique vivre la guerre. Donc, au bar, on a eu notre cas de dimanche, on a la décision de prendre le Mali. Nous, une décision là, ils peuvent fermer les frontières. Mon Dieu, ils peuvent demander à la PCAO de fermer. Nous, qu'est-ce que nous allons faire? Donc, il est important, Maoka Fabien Patrouille, la barre de la ce n'est pas moi, ce n'est pas mon sentiment, mais il y a un bout de folie. Parce que Maoka donne un bout de bien folie. Parce qu'on a expertise de haut d'âme, on a 40 jours, on a gagné de bagages. Mais les mots, le point pour la famille, ça devient compliqué. On m'a bien fait la vie. Mais n'a pas qu'un c'est une très bonne chose. Mais à ce stade de la chose, faisons extrêmement attention. Parce que on est dans la position, on est sur le mais dans l'exception, on est dans le monde. Surtout, là-bas, mais il y a un affaire.
Malais de Balo, je l'ai négligé. On a une crise au centre et au nord du Mali. Position B, les gens sont affamés. Comment bien parler? Maintenant, vous n'avez pas la question. C'est ça la question. On a une solution sur la question. Ni pas au nous pouvons sortir de tout ça. Mais il est important de dire la base des bandas est tournée au Bana, Moutawa Tabana. Ça c'est fini. Maintenant, on a un guerre, on a dit d'abord des positions. Maintenant, on va pour réfléchir avec notre texte. Tu as même pas que les discussions. Ça veut dire le cœur. La solution. Donc c'est pour cela, il est important en là où nous pouvons aller. Aujourd'hui, il y a eu pour les organisations internationales. Nations Unies et Niger. Moi, je me tout ça, c'est pour pas. Personne n'a donc condamnation des guerres. La Russie a voté et condamné. Ça n'est pas les décideurs comme folie. Ils ont condamné. Donc maintenant, Nations Unies ne pas être tout. Oui, parce que le moment de l'État, on a un bouquet. Ça veut dire qu'on veut céder à la décision de la Accra. Au bout de la nous ne pas on est les chiffres directement. Français est dans la convocation. Mais là, il est pour dire que il est important si c'est le ministre de la Défense là, Français aussi, il y a un conseil du ministre, réunion de carré, un français, conseiller du ministre de la Défense. Et le cabinet du ministre de la Défense, les réunions de guerre, avec le gaz. Il est français, il peut non, mais pas les infiliés. Il peut être français. Non, il est pas côté. Après, nous sommes là. Il fait ça depuis nous, ça. Pour le point de vue, le système dans la coopération. Au ministère de l'Agriculture, c'est les Français qui sont là-bas. Avec Mali, donc, nous sommes et le connaît bien des fois. Je vais aller plus loin. Minier armée Sarah était armée fichier. Avec ce document de guerre armée là, capitaine français de Borakana, la capitaine de l'armée. Tous les données de la même manière se trouvent à l'intérieur. Alors, mais nos coopération n'a pas de création de défilier parce que au ministère de la communication, il y a un Français conseiller en communication du ministre. Au ministère de l'Agriculture, direction de nos gouvernements. Surtout nous sommes français au ministère de l'Agriculture de l'État. Maintenant, il y a quelqu'un qui faut passer à l'État. Mais en bas, du matériel de informatique, matériel français, c'est des matériels clonés mis au bas de fait un français. On a passeport français. On a fait mon féminin avec français. Puis, on a la barre de boucle français. Hakili de la barre, hakili de hakili, du tout hakili. Président Mungango, président de la Kaka. On ne va pas dire parce que ni était ama bila febesira ni be pour le venir a be la transition na be dominer ko bi de transition pour ko mi kala na ko ama so ko la a to min do ko la anne ni sele da sa nun bla ni kele bel da sa utadora me kasim travel ko so en dula abo ko bremse di pana mo journaliste ko ite mo ko na mi ta ka fo ko yi interview so ni fegay ma ke to premier ministre amo ke yi mais à peine de le tabou français là mais en même temps d'aller à la parce que ailleurs français pour communication de wele ka pour ni na ko ko ça de là mais malien ke après pas ngo ça ko nous même mali ko mali ko nous ko ba da we na ba da usi ile kana da sara kalo chini al de civil mani woni ali pa ko du mani woni ali mo ci mani woni akara do français ali be buli ka ko fe na mali amni na sa fe be kara ba no te bota kuma mais na mana amba ko na fa ka boka kuma il y a qui tout mais il y a un fort parce que lui on va de émission à la production ba do ok il y a une fille qui n'a pas fait ta femme ni on est barque en face le film pas mal de émission mais il est magique Moutawa oh Moutawa il y a c'est pour très bien et j'ai dit que c'est pas j'ai dit que on a demandé toi je l'ai dit
mais lui doit bébé normal un officier est un officier bon quand on contient bah on est mis à caler et son nationalisme et son patriotisme c'est pas parce que Kobe il n'a pas encore contient et selon des passionnés de débat dans les jours à venir ni fier moi ni pour eux on va se retrouver mais nous devons pas être donc est-ce que c'est pour le temps parce que mon il y a un mot pour et non rien à voir avec Bandao et Moutawa il n'a pas est-ce que c'est déjà pour Moutawa de calmer ah il y a pas des vidéos il y a une mais là combien on va dire mon courant me fera que la ministre de la défense et puis la de la fin là doublé comment il va non on ne l'a pas non mais vidéo c'est pas des gars Moussa Diawara a yɛlɛ ka taa Kati o kumana o y'a fɔ ka k'a minɛ na mais Moussa Diawara b'a lasɔrɔ a b'a lasɔrɔ ma ye daminɛ wa de nin bɛɛ ye politiki de ye parce que n'i y'a ye ka ko caman kɛra Moussa Diawara de nana ni Assimi Goïta ye ka dɔn ko ka se ka Kati problème dɔ ye mais ni laban kɛra an y'a ye donc aujourd'hui Mali ko an ka Mali ta an ka bɔ mɔgɔ ko la ni Assimi bɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya la Ala subhanahu wa ta'ala k'a sababu d'a ma jamana ka bɔ gɛlɛya mais n'an y'a kɛ mɔgɔ ko ye parce que Malien fɛn kura kɔrɔ Malien bɛ fɛn kura bɛɛ fɛ fo su kura ani joli kura Malien bɛ fɛn kura bɛɛ donc problème bi yɔrɔ de ci comment nous pouvons faire jamana ka bɔ nin position ne tɛ mɔgɔ fɛ ka ko la les gens n y'o de fɔ dɔw b'i dɔgɔya Mali ko la e ye kɛlɛ ka nafa sɔrɔ olu ma et le problème c'est que ni Mali ko il est donc qui nous sort là a tu nous sort là mais il a façon ko la fa den jugu ani ni fa den fa so fait il vous il da la ni ka ko kele tu vois mais la question qui m'est posée aujourd'hui nous avons un problème de façon solidaire en tant qu'à maintenant les hommes politiques qui sont invités aujourd'hui à 15h ngo M5 maintenant aux conditions les hommes politiques n'ont qu'à rencontrer la société civile ni m'a marché au fond des rencontres pas cassées avec les Maliens engagés dans le au transition électrique au manga au clément de la transition électrique Maliens on est dans la transition électrique quand on est fait la élection mais là, tu as scientifique. Parce que Malien me fait l'effet. Nous avons nommé ce qu'on a. Malien me fait changement de mais Malien te change. Malien te fait changement de Max, c'est la vie de l'alternance, c'est la vie. Il m'a dit beaucoup de choses. Qu'est-ce qu'il faut faire pour avoir mais quand le logique est chacun a sa vision. Mais je comprends parce que démocratie, elle est créée à 1991, on peut le voir parce qu'on a là, on a tout dans la fois. Mais quand il est chaud là, oui, mais on a ça va aller, on va manipuler. Alors, nous avons fait un peu Sanogo Info, en bas, parce que Sanogo Info, on va voir qu'on va voir pour aller au Matété, pour pour nous donner le droit pour nous donner le droit donc après ça nous allons pouvoir focuser information parce que comme on est à manière de pas on va dire pas de là le droit d'abord c'était sur le même lieu quoi comme la moutina va reprendre bon nous devons bien ni veille déterminer alors qu'on est veille blanc au problème donc problème au gara M5 RFP au ba premier ministre pour soit alors veille là on est M5 qui est numéro 1 dans le monde, on est M5 qui m'a sorti Diawo de soi, on a sorti un campement. Après, Assimi est mort de la Canada, on a fait. Pour passer à hier. Vous voyez, Sugar le tour. Les plans à saisi, M5 saisi, qu'elle est là pour la harpe. Ale maaw ma ka besi kɔrɔ tun bɛ yen ka bɛɛ ka besi kɔrɔ bɔ ka taa bɛɛ furakɛ kɛ donc an ka besi la ne ye dɔw yɛrɛ ka fɔ bolo kelen ka taa fa de ma parce que pour eux ka taa n'i ye
dɔw ka ba salen na ka olu ka na jara dɔw yɛrɛ ka ba fo bɛ kule na ka taa ko mɛ na ko sa dɔw yɛrɛ tun ye seji bila ma dɔw tɛ taa deli ala y'o dan o tɛ taa ni ma mais o bɛ kun bɛ M5 réunion tun bɛ kɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 8 mais réunion kɛra an ka salle belebele ka taa fara hali mɔgɔ ma se ka sɔrɔ ka tɛ maa dɔw tilala jeunes taara ka da bɛɛ fa depuis su fɛ donc bɛɛ o b'u ka place ɲini na ne ka kɛ ministre nin ye ne ka kɛ ministre nin ye fo dɔw b'a fɔ ka taa dɔn ko ka taa dɔn ko ala ye ka taa dɔn ko ala ye tiɲɛ d'anw ma anw de ta ye tiɲɛ ye ala ka taa fo bɛ sulu ye o don yala somaw y'u diya kun dɛ maintenant a fɔra ka mankan nana ka daminɛ mankan kuma caman daminɛ o taara Kati o ɲɔgɔn sɔrɔ na ka dɔn ko Kati président kɔnɔ hakili jagabaw kɛra Gente ko ko sɔnna ka dɔn ko bêtement n y'o de fɔ ne kun ko bɛ mɔgɔ da mɛ ala ye masa kɛ ne ti ko ɲuman hasini de ne ko in kɛra fɔ bi asima de ka M5 awɔ kɛ sa du ma de ka M5 ni M5 ko kuma fo ye dɔrɔn jaw ka bana ni M5 ko kuma fɔ dɔrɔn sa du ka bana de ni M5 ko kuma fɔ dɔrɔn asimi yɛrɛ ka bana de ninnu ma deli ka M5 yɛrɛ ko ni M5 ko kuma yɛrɛ fɔ o ka bana de ninnu olu ye président de la République fila rencontré Amadou Touba Touré i bɛ mɔgɔ a tɔgɔ tɛ Musa Traoré o fila bɛɛ y'a fɔ ala ka hinɛ o la k'a fɔ a ye baara kɛ aw bɛ M5 ka taa n'aw bɛ M5 ma taa ka taa dɔn a bɛ échoué a y'aw dɛn ka taa tigɛ aw ka taa foro la aw ka tila k'a imposer ka tila ka na taa k'a bɔ yen mɔgɔ ma fɔ ka taa nɔfɛ aw bɛ taa la M5 n y'o de fɔ ka taa ko aw ka kan ka tile wuli la tile wulilen ye jumɛn n'i y'a fɔ k'an ka tile wuli la mais hakili kɛcogo ka taa moi je ne suis pas d'accord avec ma position moi je ne suis pas d'accord si d'abord pour les vraiment pour le changement maintenant quand ka don de fɛ pour ka se k'a dun n'aw donna ala kana barika don ala ka ɲɛ aw bolo mais n'aw donna Mali ko de kama ala ka ɲɛ aw bolo n bɛ danya de don n'aw de donna k'aw b'a ka du ko de ɲɛnabɔ a ka kabila ko de ɲɛnabɔ an ka Mali sɛgɛnbatɔw na ala kana aw ɲɛ da lahara n b'o fɔ ka gɛlɛya mais min don ka dɔ taara ko o sɔnna a kɛ na o fɔ kelen o solution man kan ka ci parce que normalement ni mandat tun gɛnna ni premier ministre tun gɛnna assemblée tun kan ka ci c'est ça an bɛ ka tiɲɛ de ma la a ti tiɲɛ de fɛ on aime pas la vérité mais ni bɛ arrangé b'o la min bɛ arrangé b'o la ala ala ne t'a dɔn ka tɛmɛ ala ye ka jamana in kɛra cogo de ta jamana na furuko la ka se cogo min kɛra mɔgɔ ko ye n'o tɛ CNT in kan ka ci mais o y'o négocier ko CNT ci ko CNT o bɛna fɛn min kɛ M5 mɔgɔ dɔw bɛna fara kan o bɛna fara kan komi n yɛrɛ komi ni kuna sini n yɛrɛ ye kawo ci min na ko n balima M5 mɔgɔ ko n balima M5 o kɛra balima ye ko n balima M5 mɔgɔ donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ on se fout de on se fout de ça veut dire ka tulo kɛ ka k'i sigi k'i ja a sugunɛ kɛ i y'a kɛ don i yɛrɛ kan donc n'an ma bɔ mɔgɔ fɛ ko la dɔ bɛna fara CNT kan o CNT dɔ bɛna fara n'o ni bɛ place bɛn ka taa fɔ k'i tɔgɔ k'a la donc i tɛ boli ka taa chaise la parce que CNT fanen don chargé de mission fɔlɔ ka kule conseil technique fɔlɔ ka kule donc ko chauffeur de bɛna kɛ premier ministre ye bɛɛ y'i ka place bɛɛ fana y'i ka place awɔ bɛn réunion nana ka kɛ ka taa unanimement o ye Modibo rencontré unanimement ka tila ka taa ko bɛn n'a kan bi ka taa ko suɲɛ ka pour que ka dɔn baara y'aw ka CV bila ka taa donc o ye a bila ka taa dɔn mais donc est-ce que ni Sibɛli kɛra premier ministre ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛna dossier fɔlɔ-fɔlɔ minnu ta kɔnɔ o bɛ kɛ mais i b'a kɛ mɔgɔ dɔw ye politique la o bɛ a ye problème kɛ mɔgɔ dɔw ye mais il faut que la pièce soit des chemins que l'élection soit une élection démocratique que le peuple n'a pas signé par la chef de Kokono Daba sinon maa min ye suɲɛni kɛ Mali la ka bɛɛ kama enquête ka kɛ l'état de la nation mɔgɔ si kana e pa même gouvernement laban min n'an bɔra o baara ka kɛ aussi maa min ye fagali kɛ Bamako secteur tué à Bamako il soit arrêté on b'a dɔn min ye fagali kɛ terrorisme la fagali kɛ min ye fagali kɛ a b'a caya que ces gens soient arrêtés pour sauver le Mali est-ce que nous bɛna sɔrɔ ma wa
Est-ce qu'on a ça? On va la mise de la justice ou non? Amena legend. Au gars, il y a un terme de gouvernement dans ça. Pour le gouvernement se reconnaît. Donc, quand il est à non, quand on va parce que il m'a dit non, au cas où il y a au cas où il y a un terme de crédit au cas où c'est parce que c'est la demande. Nous on a des possibilités de c'est la vie de ma et puis parce que tant que le fonds social on n'arrive pas à gérer blocage ni un terme de réalité ni nous n'avons pas de chinois ni un terme de kɛlɛ da ni bi situation de cogo n'a ma kɛ ten ni ninnu ma taga bɛ si non il y a un terme de grève wɛrɛ kɛ ka da mun kan bɛ na min f'i ɲɛna n b'a dɔn k'a fɔ Sogɛli nali bi fɛn de ministériya la a bɛna fɔ k'ale ka sara fɔlɔ a bɛna caman b'o la a ka ministère min bɛna sigi o fɔ sa bɛɛ Hasimi na donc Hasimi à 150 millions donc donc na bula ok déjà ouais on va faire un pays engagement kata fa de na ata mi da na 50 millions pour le marché on va soulever et en même temps on a soulevé qui est aussi Johnny nommé ni ka sa somoye ya patake ka donu ta ka capital ko ke na da ministre ambo payer ka fa quelque chose. Donc, pour moi, situation là. Donc, elle s'est établie. Mais quand on regarde, on regarde le bon, parce qu'il crée pour le changement. Jafan Bobo là. Mais Jafan n'a pas la vie mais on va être très honnête. On va être quand on continue là, on va être quand on va. Mais nous, on n'a pas eu de et en même temps aussi, chaque fois il y a des jeunes dynamiques dans le M5. Poste de responsabilité, c'est un moment. Pas mais mis de nomination, la personne doit avoir le profit, il doit être spécialiste. En tant que même si non, je pense que les Maliens vont sourire, les Maliens vont voir finalement la démocratie. Mais le problème, c'est que structure, les Maliens de Bénin. C'est là où c'est la mais quand on sait mais les chiens familles qui est pas nous on tient la famille tout le monde sans exception nous tous nous tenons la famille on va laisser mais nous tiens nous sommes la menace là il faut là nous allons assumer notre responsabilité parce que derrière la caméra il fallait que précision parce que ni un jardinier que ni tout il doit avoir un bon pour la anti-machine moi si je parle avec le cœur comme ça je même quelle bacasse dans la cour la direction la cette souffrance de mes Maliens d'habitude nous vont ça quand vous montez que l'armée n'est pas capable d'aller les défendre de couler la route n'est-ce couler la route mais couler là parce que Malia est là pour la station là souvent la vie va bien au niveau de l'enseignement bien Diamant qui aurait développé c'est que l'enseignement est développé mon directeur n'est pas développé la Chine ils ont dit oui au dénouement de la gata école la meilleure pour le Katakan là du Kalatan Ombo Kalaté plus de 2 millions des enfants des particuliers à l'école ils veulent faire pour mettre les Maliens au travail. Anga Francisco, Rusico, Ambo Francisco, est bien vu pour qu'avoir au bac pour la population. La France n'a pas d'amis. La France n'a pas d'amis. La France a des intérêts. L'intérêt, même si tous les Maliens seront tués, au bout de si les Maliens n'arrivent pas à mettre ça dans les têtes du monde pour dire français, on sait que français. Comment nous devons faire Cabo français? Comment nous devons faire en indépendance sans qu'on ait pour on y réfléchit là. Kabuta, Kanegabwa, Kasenega, on moque nous on y est bon, j'aimerais qu'on a qu'à prononcer qu'à Jibo, qu'à Chadon, qu'à Baroque, qu'à son moyen. On va on y est à Hakinola, qu'à son antiquaro. Mais pourquoi au Hakino, au Tabio,
o tɛ se ka taa ka taa sira kɛ n bɛ profiter ka kɔrɔ de fɔ ka taa prison centrale la n'o ye Arasibati a fa ye ka taa hali bɛ dugawu kɛ ka taa yɔrɔ ka taa k'an ka gɛlɛya n ka foli b'i ye maa o maa bɛ prison na nkalon kan an ka foli b'aw ye ka Dawuda fo ka foli lase ka dɔn bɛɛ lajɛlen la Ala ka tiɲɛ bange aw bɛ prison na ka taa gɛlɛya na kɛ Ala subahanahu wa taala o tiɲɛ bɛ bange u ka sankura ka jamana ye nin ye tu t'a la ka dɔn ko bɛ kɔrɔkɛ ne ko an bɛ min dɔn sisan ne ko emisakɛla fɛn nalen sisan premier ministre ya la o ne ko yɛrɛ olu de sago ka ministre de justice sigi la dɛ ministre de justice olu de sago k'o sigi la ni premier ministre ni président de b'ale sigi ani de justice bɛ bon président ni premier ministre de b'ale sigi ni sisan o Mali muru minnu bɔlen bɛ minnu ye Mali mugan k'a ɲimi ka Mali susu k'a zɛmɛ n'a koro bɛ mugan wa tila olu ni i bɛ ka jɛra ka Mali susu ka Mali zɛmɛ n'a fasa n'a bu bɛ dumu olu ɲimuru ninnu zonba olu ninnu n'u ko k'u ye homme d'affaires ye k'olu ka taa ka jamana dun na k'olu ka kɛ président ye k'olu bɛ président ɲini k'u ka taa ka Mali segin a sigi samara kɔnɔ o kɔnɔ o olu laban bɛna kɛ mun sisan o bɛ boli parce que caman bɛ sira dɔw ɲini kan depuis kunun n y'a mɛn k'a fɔ dɔw bɛ o yɛrɛ préparer la ko bɛ Mali a ye passeport di dɛ a y'a wuli passeport ko la dɛ ko a fɔra ko Choguel de bɛna kɛ ɲɛmaa ye ala ko Choguel de man ɲi ko ma ɲimuru donc bi n ka dɔn ko caman bɛ yen n ka dɔn ko jamana in bila n ka dɔn ka di dɛ caman bɛ olu ye yɔrɔ dun dɛ olu ta olu bɛ ka jira k'a dun mais n bɛ fɛ aussi n ka dɔn ko kuma kɔnɔna na n ka cɛkɔrɔba taara a mɛnna extrêmement difficile c'est pour ça que lorsque je vois tout mon cours de l'administration je dis je suis surpris autant de nous là c'est pas facile et moi vraiment s'il y a un point où j'ai souffert et énormément souffert c'est la pression mais le plus important aussi c'est que nous les avons amenés au bon port parce qu'il ne faut pas que les gens oublient on refait le monde on refait pas le Mali avec la transition mais ce qu'on fait avec la transition c'est des dégâts affilés Amadu ka hakilina kɛ a ko ko sɛgɛn o sɛgɛn ale y'a sɔrɔ diɲɛ latigɛ kɔnɔ a dɔn a ka gɛlɛya kɔnɔna na n'o ye transition ko ye hakilina de bɛ fɔ denmisɛnnin an dɔgɔnin ninnu ye ko k'a faamuya an ka mara yɛrɛ ka kumakan lamɛn aussi a ye min fɔ an ka mara kuma de ko mara ani maloya tuma ye mara daminɛ n'o ye fɔlɔ maa o maa bɛ jamana in fɛ bi i kuma surulen don i maloyalen don maloya ye mun ye anw ka jamana in nin ye a san 10 ye anw de bɛ logo laban la coup d'état tɛ coup d'état ye fanga bin tɛ fanga bin ye o ye maloyaba ye a kuma suru yɔrɔ ye min ye jamana denw bɛna anw ka jamana k'an dɛmɛ k'a lafasa anw yɛrɛ kɛlen bɛ ka minnu dilan k'olu bila lafasali la olu dɔw bɛ pilasi ɲini kɛlɛ la kɔnɔ o ye kuma suruba ye min kɛra kuma sini o de ye dɔ fara tuguni o kuma suru ni o maliyali kan donc an bɛ min fɔ bi tuma in na maa o maa bɛ jamana ko la i tɛ i yɛrɛ ka ko la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se ka nin ko ninnu ni nisɔndiya ye président a taara maa minnu fɛ o ye CNSP kɔrɔ n'o ye minnu ye IBK ka fanga bin sɔrɔ so n'o ye Asimi Goyita ka mɔgɔw ye olu de ye président bandaw ta anw ma wele an ma ɲininka premier ministre Mokhtar Wane o ni président jɛra k'a sugandi anw ma wele an ma ɲininka u y'u ka baaraw daminɛ CNT sigira an ma wele an ma ɲininka baaraw daminɛ gɛlɛyaw kɛra mɛ baaraw daminɛ an bɛ tuma min na komi bi gouvernement tun commencera ka walawalan dɔɔnin fo ka tila ka na gouvernement kura sigi ka politiki mɔgɔw don a la ne bɛ se k'o kuma fɔ k'o wasa bawo anw yɛrɛ ka tɔn n'o ye yɛlɛma ye anw t'a la bon anw bɛ se ka kuma fɔ n'anw tun b'a la n'an tun ko n'an b'a kuma fɔ cogo la a bɛ fɔ k'an b'an yɛrɛ ka kɛlɛ la anw b'o Mali anw ka faamuyali la tuma min na transition tun bɛ ka commencer ka sira ɲuman ta tilenin ta pour que kalo 9 min bɛ nalen ko ninnu bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ nin nana kibaruya gɛrɛ anw ye min faamuya nin na an ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ
Maligodet. Sariya sun na fasali shantu bɛ constitution la fasali o tɛ nin ye place ko ni jɔyɔrɔ ko de. Merci, nin ye mara ka hakilina ye. Donc an bɛ mara fo k'a barikada. Nin ye ale ka yecogo ye nka donc ko n'a kɛ cogo la. Ale ye mara kɛ ka tɛmɛ dɛ. N ka yɛrɛ dɔgɔ ka tɛmɛ dɛ. Bon diɲɛlatigɛ cogo de ye. Gɔnɛ don. N ka fana gɔnɛ de. Ale yɛrɛ gɔnɛ de yan. Gɔnɛ de. Bato gɔnɛ ale gɔnɛ mɔgɔkɔrɔba ninnu gɔnɛ. N'a y'aw si kɛ. Ni minnu tɛ se olu bɛ gɔnɛ parce que a tɛ ka bɛɛ bolo gɔnɛ wa. N'a y'aw si kɛ gɔnɛ la. Ni e bɛ ka jamana mara cogo di ni jamanadenw tɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye. E bɛ se ka jamana mara cogo di ni politikimɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye. K'a kɛ dɔrɔn a bɛ taa ka kunsigi jɛni ye a bɛ taa ka segin dɔrɔn n'o tɛ jamana jɔ o. Terikɛ n'a y'a kɛ a b'aw yɛrɛ kɛ. A b'aw yɛrɛ kɛ. A bɛ min fɔ daraso fana ɲɛna u ka kuma u ni ka politikimɔgɔw ka jɔyɔrɔ t'u bolo u b'u ka lakana u b'o sɔrɔ di jamana in kɔnɔna na parce que mankan in fɛn fɛn nana ni mankan in lawulili ye olu fana ma ban daw lawuli ka mudarawa na gɛn kɛ u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de kɛra n'olu kɛ o an ka kuma an k'o fɔ fɔlɔ an ka kuma ma ko la sinon olu ka cɛ bila ɲɛ k'an ka kuma ma ko la Ala ka dɔ fara o boloda kan. Manje de hakilina ma fɔ. C'est-à-dire que manje mago bɛ mun na ka bɛn ni wari ma n'o ma sɔrɔ ka joona coup d'état tɛ ban manje de bɛ farafinna bɛɛ to yen. Wa Ala ka dɔ fara o boloda kan. Jamanadenw bɛ ko anw ye nin ta nka an t'o bɛ si wɛrɛ an ti ta. E k'o si yɔrɔ la kuma i kana se ka taa. Voilà, o de ye démocratie. Donc maintenant dɔ bɛ maliyɛn wɛrɛ la walayi fɛn tɛ maliyɛnw na an bɛ tile ka fɔ dɛ fɛn tɛ maliyɛnw na fɛn tɛ maliyɛn na yɔrɔ fila b'a fɔ 1988 mɔgɔw tun b'a fɔ an ɲɛna ko maliyɛn bɛ se ka sɛnɛ ko de to fama ma Musa Dɔrɔn b'a sɔrɔ kɛ maliyɛnw 2 ans après maliyɛnw bɔra n b'u si mu la musu bɛ kɛ u bɛ ka ta ka taa aw kun tɛ yen cɛw kun tɛ yen mɔgɔw bɛ kɛ fa o muso de bɛ wele kɛ tun ka ba ni gosi mais o mɔgɔ kɛra 2020 sɔrɔ bɛ ka mun ci jiri na u b'o kɛ u bɛ ka fili ko bɛ mun bɛ ci dɔw la ko fili la donc est ce que mɔgɔw ko sɔn o la sɔn t'o la sɔn min donn'o la. o ma ma ko ka hakilina ko sɔn tɛ maliyɛnw na. ne ko ala n bɛna ka question na. jɔn na. sɔrɔsiw olu y'a ye nin bɛɛ tɛ fɔ k'u bɛ bandaw ni kun taara wari ma olu ma se ka bɔ ka fɛn fɔ malidenw kun don kuro la kuma bɛɛ ko loi d'orientation militaire a ko cogo di programmation militaire ninnu ko k'a wari ko sɛgɛsɛgɛ bama minnu y'a dun k'u bi yan u ma taa yɔrɔ la homme d'affaires minnu b'a kɔnɔna na k'u bi yan k'u ma taa yɔrɔ la don o don malidenw kun bɛ kule n'o ye bon olu ma se ka bɔ ka nin fɔ fo tuma min na maa kɛra olu ka joli la u ka joli tun ye mun ye u ka ministre fila ye défense de sécurité ministre cɛmɛ min kɛra olu fila bɔlen a la u tɛ mɔgɔ wɛrɛ la y'i don olu nɔ la fo ka taa k'a fɔ tuguni ko non k'olu bɔlen a la o de tun ye bandaw ni fɛn fɛn donc ka sɔrɔ ka wuli ni kumaw bɔlen irisi tun bɛ na taa irisi tun bɛ na taa mais donc vraiment jamana in a ko tɛ ka dɔn ka ban Kota Mara bɔra ka min fɔ o denmo ninnu bɔra ka min fɔ o u bɛɛ bolo tun bɛ Mali ko in na yan Mali cɛnniw bɛɛ bolo yan u bɛɛ gɛnna de fana c'est pour cela maa si na dɔn an ka émission in ka di min na dɔn ko bɛɛ b'i hakilina a bɛ lajɛ awɔ parce que n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ k'a tɛ kɛlɛ la kɛlɛ tɛ o parce que c'est une analyse anw bɛ an b'a bɛɛ préparer an mana sara so ka sa an b'a bɛɛ préparer an b'a bɛɛ préparer foyi tɛ yen pour que maliyɛnw ka fɔ dɔn questionnaire bɛ bila soit ale bɛ position ta k'a kɛ i n'a fɔ ale ye n ka kɛnɛma mɔgɔ ye ale bɛ position ta i n'a fɔ ale kɛnɛma mɔgɔ il faut que maliyɛnw ka faamuya kɛlɛ tɛ ka kɛlɛ hakilina dɔ tɛ ka faamuya donc min don an bɛ min ɲɛfɔ aw ye effectivement i y'a fɔ ko bɛɛ tun bɛ yan c'est pour cela ko kuma kɔnɔna an k'a to ko ka taa ni ko taara ye ni ninnu bɔra o ka kaso o b'o hakilina k'a fɔ dɔn cɛ tɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ mais a ka gɛlɛn i ka nin bɛɛ da komi e y'a fɔ olu yɛrɛ tun bɛ yen olu ye vice président ye olu bɛ se ka kuma u ka mɔgɔw bɛ se ka kuma u ka journalistes bɛ yen kati 24 bɛ yen journalistes caman bɛ yen mɔgɔ bɛ internet a b'o bolo o bɛ wari dila olu ma baara ka se ka kɛ ka maaw tɔgɔ mɔgɔw ka bɔ o kɔnɔ u ka baara kɛ ani bɔ ka kɛ n'o m'o kɛ ka se k'o bɛ kɛ mais aujourd'hui pour qu'on va donc Israël ka dɔgɔ kuma na bi
n'o ye Ismaël Konaté n'o ye avocat ye a ko ko kɛlɛ tɛ foyi ko jɔyɔrɔ kɛlɛ de do kɛ ko Mali ko kɛlɛ tɛ ko mais i ye mara ka kuma mɛn aussi ka kuma Mali transition bɛ na n'a yɛrɛ sɔrɔ tuma de élection ko bɛ na préparer tuma de jɔli kɛra ko mais est ce que maaw bɛ fɛ a ka ban o yɔrɔnin min na bɛn n'a y'a jateminɛ ko kati sow bɛ jɔ la cogo di kati villaw bɛ jɔ la cogo di kati tubabuw bɛ sanna ka ban cogo di tubabuw ko corruption de kɛra de transition k'a dɔgɔma kɛ c'est pour cela ko kana kɛ tigɛ ye joli joli magala wari la prince ni enquête in kɛra a ka ɲi mais kalo fila n'a kɛra i si dɔn kɛlɛ a bɛ kɛ fo ka tɛmɛ sosofagalan tɛ se ka sosofagalan dilan ne la a t'o bila abada a t'o bila joli joli fanga an ka somɔgɔw dilan an ka yɛrɛ dilan an yɛrɛ ka kɛ fanga ye k'o kɛlɛ ye kuma wɛrɛ t'a la maintenant an bɛ sigi k'a lajɛ où on va aller parce que kuma gɛlɛyara fo ka na se nin yɔrɔ la mɔgɔw bɛ position de défendre o tɛ Mali défendre maa bɛ position de défendre Mali gɛlɛya kun ye mun ye mɔgɔw bɛ somɔgɔw de défendre c'est pour cela qu'on ne kuma na bi bandaw kan Maliw b'a fɔ ko ye bandaw de défendre n b'a to don dɔ kɔnɔ kama a tɛ se ka taali ka Dakar n y'a sɔrɔ cogo min na a ko ne ma Ala ka ɲin'a la a ko Togo ne parle pas le deuxième nom de Dieu c'est le temps a ko kana kuma ko waati de ye Ala tɔgɔ filanan ye wa a tɛ se ma wuru kɛ Mali la mɔgɔ ma tila ka taa a danbe kunbɛn ka na Mali la yan an m'o ye Mali la mun de ti kɛ Mali la mais nin bɛɛ y'a fiyɛ cogo ni adamaden ka kalan ma se yɔrɔ la n'i t'a ye ka tɛmɛ ni kalan ma taa yɔrɔ ɲɛ n'i ye fɛn o fɛn da kun fiya kɔnɔ a bɛ bali dɔw bɛ e bɛ kuma i ma foyi k'o la i ko de man d'o dɔw bɛ yen i ye kuma bɛ fɔ tiɲɛ mais o ka sira t'a la Maliyɛnw a tɛ taa ka ma si la ne bɛ bolola mun na ne den anw denw olu ka bɛ ne jumɛn de bɛ an b'o de nɔfɛ Maliko la an bɛ kumana an ka Facebook kan an bɛ kumana an ka radio kan ni hɔrɔndenw ni danbetigiw b'a lamɛn ni halaladenw b'a lamɛn an b'a adressé la o de la n'o tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i y'a fɔ cogo cogo ni dɔgɔya parce que olu ma bɔ danbe kɔnɔ o ma mara du kɔnɔ min bɛ kari la tɔgɔ fɔ n'olu y'i nɛni a ma kan ka kɛ ji la n'o tɛ Maliko la mun de bɛ ma taa mais an b'a fɔra mun kama pour que jamana in ka se ka bouger maliden de bɛ maabaden dɔgɔya o don an b'aw ɲɛ aw faw b'aw fɔ mais an dɔgɔya problème t'a la n'o ye ka ɲi ka jɛra problème foyi t'a la ni juguya ma kɛ a ti an man ka diya bɛɛ ye parce que problème ye mun ye an bɛ Maliko kuma de maa si tɛ k'a fɔ ka taa ko bi ko presse ni cogo bɛ min fɔra k'a fɔ ka taa dɔn k'a fɔ i b'o lagosi ka ko ye min fɔ k'a man di ye k'a fɔ ni Maliko kuma tɛ ka fɔ a bɛɛ bɛ dabɔ an tɛ mɔgɔ ko ye an ma maa si de fɔ an t'a fɔ mɔgɔ ko ye a kun bɛ dɔrɔn o mɛnna an ma maa si de fɔ anw ka ça veut dire n'o bɛ fɔ an ka daka bɛ Ala de bolo ne ma dulon maa si la fɛn la tɛ kɔnɔ e ne tɛ dulon mɔgɔ la ne tɛ dulon fani na anw ta fani de ye o ye jɔn ko Ala ka jɔn de tu as bien latigɛ donc ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo n b'i ka bila an bɛ ka halisa ninnu tɔgɔ i yɛrɛ jumɛnna ko jamana in an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ sisan n'an bɛ bɔ nin dibi daba in kɔnɔna la e yɛrɛ ɲɛ b'a la ninnu tɔgɔ élection mana se ka kɛ élection ladiri ye ni Mali an hakili bɛ Mali kura ko min na parce que min nalen fɛ dɔrɔn na ni fondation de kɛ bɛɛ y'o de laɲini donc sɛbɛn fana ye fondation de kɛ o de jɛlen don maa minnu fana wari tɛ jamana kɛsi kɔnɔ maa minnu ye jamana wari dun furu ka kisi joona u ka biɲɛw ka minɛ o ka feere ka Mali jiwande fara i kɔfɔlen dɔw la non ne président b'o de parce que jamana in problème dɔ y'o ye parce que minnu ye dumuni olu de b'a cɛla fo o maloya t'u la o danbe ye mana danbe tigiw tɛ k'o tila ka bɔ dun ko ka ɲɛfɔ jamana jɔyɔrɔ k'a ban mɛ b'a fɔ ka jamana tigiya ɲini o de nin tɛ mun ne da ye ko ninnu t'o sisan o an bɛ nin bɛɛ lajɛ o est-ce que e yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ élection ɲɛnama kan ka kɛ n'an bɛna Mali jamana ɲɛmaa ɲuman sɔrɔ malidenw bɛ se ka Mali kura sɔrɔ cogo min e y'a kɛ da ye mun la. ne bɛ min ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ c'est à dire an ka maa sɔrɔ min bɛ hinɛ jamana in na an ka maa sɔrɔ min b'a to o ta ka kɛ jamana ko ye a kana kɛ du ko ye a kana kɛ kabila ko ye. Presque n'o sɔrɔla jamana de b'o gɛlɛya
mais presque il y a pour les maillots. Tant que Nambis y a boulot, Namba qui est mon fait, ça y est, il y a donc dire protéger la donc ça fait cela c'est important. En cas de guerre, casse, en cas de suis, en cas de qui est à voir avec il y a un peu bon, on a un cas pour le bail. En cas de parce que quelqu'un est à un mot qui est médical. Mais mon cas nous ça là même les secrétaires de jamane bonne position et que au cas où on t'a même bisi akara ke mo fe mo boye akara ke so mo na mo hadi journaliste na ba ye électeur mo ni chati me na fe mo fe mi ke na na sa da ne ba oui famille mais lui le chef maintenant pourquoi on a autorité pourquoi on a gagnement hali nous là ça c'est pas sur la demande comme nous là à motivation avec donc au lieu de battre dans ça mais pourquoi on est là justement sur ce qu'on valoriser pourquoi on est à télé où c'est à valoriser pourquoi on a battre là où c'est à valoriser pour que on ait bonne information non ça c'est le document d'information sur la finance board mais maintenant tu sais à la fin de la carte pour j'ai eu l'information avec tel journaliste mais par exemple la carte sur allez là alors dans ce sens là les documents de bien et vous one year quand dans le foro de afo parce que nindo parce que parce que la même chose mais nindo on est là donc souvent la journaliste allez que notre langue on va dire au lajɛ maa fɔ kɔrɔlenw dɛ mais journaliste ka fɛn dɔn kana sisan e ka directeur kɔni na ma foyi sɔrɔ ye awɔ e bɛ wula dilan de ka taa a ma na wula tiɲɛ a ka a bɛɛ kɛra banɔ ye u lajɛ fɛn fɛn tɛmɛna jeunes minnu tɛmɛna ministres minnu tɛmɛna yen u bɛɛ lajɛ c'est des millions des milliardaires millions kuro tusi ɲɛna u bɛɛ lajɛ a bɛ lajɛ a bɛɛ lajɛ kɛ fo voir les résultats de la presse là ni ko daminɛna c'est des banna jeliw bɛ taa so yɔrɔ la musow bɛ taa sunɔgɔ yɔrɔw la ne dɔgɔnin dɔw b'a kɔnɔ ñu wele ko ay para ni kene hadisi ko yi ka no ma ko to ko fara ka ba on ko fara ko bi na 200,000 francs na ma ko ko ba da kan ta ko ko be ta ka ron la ka di population ko ala mo ni ka ko bi wa di na ni mo ko ka be ni war be dum wa la secteur do de ni won je ko yera ko tata ora ko be bana e ko do be ko la mo bi ko bi a ka bo aklima du ba do ko bi a ka bo aklima a do be chake bo da ko bi a ka bo aklima mais asina be ala be ala ko la merci ko yera ka baraka ko yani ko bela merci ko jamana a nyo ko law mais ala do sino wala ala do sino wala de anda ka di won taw de la para ne wadu ay fɛn wɛrɛ ye n tɔɔrɔ conseil national jeunes ka communauté le conseil national des jeunes et aussi ils sont devenus des apprentis CNJ parce que c'est une honte maintenant non c'est là que ça se fait dans ça avec c'est une honte non et ni fin clé de communiquer là aussi na yi to na ma ba et M5 a communiqué yoro ni mo fo ala ma ni parce que M5 ko ni ko be mali ko mo rete premier ministre na président ne ko horonya c'est pas normal aka fodo ni est transition de moment trop mal à la fin parce que là Hassimi va être sur la bonne mais les cours c'est que Hassimi voilà on va voir horonya après tout mal horonya la debe na da ma est-ce que la ko hat le travail la ko ma le ko tal e ba ka ko de ka ma ma le ko tal lo da da tu ko be ta bara do France ambassadeur de ta bara do ko be ta ta ko do dividir la nation de la ma do ma Bide enya me a responsable de la communication de la conseil spécial a communiquer mais la fa ni ni payer communiquer qui n'a pas ça écouter de l'autre c'est là que je suis déçu
Parce que ni pour il est tendance qu'il est là. Où est l'honneur? Où est dans les coups? Mais est-ce que nous ne travaillons pas bien sûr, on a toute ma machine. Moi, je vais faire regarder là, c'est comme moi. Le dos, mais on a la soupe. Parce qu'il y a un tâté, mais il faut faire des lames. Moi, j'ai mon Mianga, ma o man chafa ko men mianga e hore mianga e tabeti mianga ta ko ka so mianga lambulo ado e be dinero la ba fekero na ima ya chiraro la ba ga ko de verle bi ma kan atiro ba ko ke ta ya chirare ne ko bojo de cho wai aye commandement me ke mala da mo man la ko ni don ko mo shi ta ba wa da mais moi, j'ai été déçu aussi qu'à l'armée internationale là, pour aller secret de l'armée à Kiba. Après, un bon nombre de gens qui m'ont dit qu'on va payer la cour. Malien, Malien, tu vas faire la nationalité comme Malien fait la partie de parce que c'était tellement dur. Mouvement fort qui n'a fait encore au dans le secret. Secret du bébé Mali. Ni le décret du conseil des ministres la fin de la communauté secret du bébé Mali. Moi, je me parle qu'il y a un système contrôlé. Secret du bébé. Neko. Pourquoi il n'a pas la assigné la déclaration de la Constitution française à y voir mal dans la la déclaration des cafards français en tant que coopération fait à y voir mal dans la blindé par la France ici. C'est les cargos, les plus grands cargos russes. On est dans les blindés de l'Emmanuel. Parce qu'il y a on tient avec la baraque, on est baraque de faire. On est baraque au corps de ni matériel, ni attaque de guerre sans la ni avion métal, ravitaillement de guerre, service de renseignement de l'information, stabilité nous avons dans le point au baraque. C'est les États-Unis qui donnent l'image à la militaire. Les États-Unis de Canada de l'avion massacre. Français attaqué, ça a été planifié avant la guerre mondiale. Moi, les Français, pour attaquer une guerre, la France travaille avec les États-Unis et les riches. France, les attaques coordonnées dans l'opération MINUSMA au Belgique. Allemagne, Royaume-Uni, avec les accords. Mais pas au Messie, pour nous aller comme parce qu'on t'a on le fait pour nous français. Et puis, tu vois, quel est la barre. Oui, exemple de la Bible de la Centrafrique. Centrafrique, jamais les Russes n'envahiront le stack militaire de la Katacha. Il y a des agences de sécurité même il veut potentiel le cigare on les recruter pour faire la baraque Centrafrique mais la l'armée russe Italie c'est pas tu as oublié la Italie au fond payer pour les et un baraque ministère de la santé nous n'avons jamais pu avoir un déplacement de Catalusie la fin de Catalusie ou qu'un système bancaire à les barres de tout, barres à nos localités. C'est pour ça qu'on s'est tourné à Ukraine, à Ukraine de barres. Mais les gens ne savent pas. Beaucoup de calculer, un million de Kézara, et le Sikana. Hé! C'est que il fait qu'il va vous faire il a continué. Et là, c'est que tu
Français sigilen ka taa le ministre français yɛrɛ bilalen bi yɔrɔ min France ka structure bilalen bi yɔrɔ min fɛn o fɛn bɛ kɛ ministère de la défense la appareil dɔw b'o bolo ka taa min b'a to ka taa ko b'a kɛ ka na donc à travers président français ambassadeur yɛrɛ ka logement de yɔrɔ ani ministère de la défense pour k'o bila la o kɔnɔ appareil dɔw bɛ yen ka taa à 500 mètres, à 1 km, ce qu'on fait vite avec la machine, je vais expliquer. Moi, je suis et c'est qu'à le ministère de la Défense pour entretien la terre, agence civile ou de l'État, le ministère de la Défense ordinateur dans l'entretien. Civil. Banabana B, contrat pour le ministre de la Défense, et c'est la clé qui a fait mon fait normalement aujourd'hui, avec la structure de son, même si c'est avec la matériel à bien dans la possibilité, je mets quiconque au défi pour qu'à prouver. Donc, on va et encourager par l'émission ceux qui sont à l'intérieur, les soldats, ces braves hommes et ces femmes, même les tenus dans le désert du Mali, en tout temps et en tout lieu, autour de nous, ils pensent le Mali, ils sont en train de se battre pour le Mali, ils sont morts pour le Mali. Moi, je pas qu'il fallait à ça, il y a pas communiquer avec macam mana kita kalau kita saya sama saya so koma kita dua so koma kita dua tapi mana kumpulan sama hanya apa je suis un soldat moi donc moi je pense non avec par contre les c'est ça ouais on se ka faut la dans le premier parce que là il a pas fort on faut ça on faut le gars on faut que là ka fort on est mon que la lutte mon nom on doit le ça là faut il fait que il va se minier il bologi mi am vola parce que après il faut que da ala ou l'autre monde comme la d'abord et il faut ça amba mo era la prima la propria sigletta non la data dopo fu la famiglia deve e fu sa ne conto fu era ambo vola la amakate ko la sono grave fu bobo dija ni gra ku ba asondroti ya me ba banato e ma ko ti da gra ma come passa lo sono ai ma devo che con il Usman no maro ta Usman ne era generazione e il kan no so vede ti suono ok d'accord donc ça amala je ni mana ala mo do nda telefona o mo be question di e diotora mo te diotora mo za mo te mo dotora mo awe e bɛ se ka kuma di mɔgɔ 3 4 mɔgɔ 5 ma a b'o hakɛ la mais question de bɛ poser il faut que k'a fɔ kuma tɛ t'a la la question posée awo i b'a suivi de très près bonya la question de poser an ko question de poser an ma ko mɔgɔ kana to an ko ka nin kɛ n b'a dɔn k'a fɔ émission in labɛn baga bɛ na wa n b'a dɔn k'a fɔ question posée bonya ani karaba kɔnɔ donc an bɛ se ka question dɔ ma Lettre 74, 78, allô? Waalaikum salam. Comme nous avons tous les regrets, mais est-ce que les présidents de la transition et les premiers ministres ne sont pas responsables de ce qui sont venus d'une part? Donc, on voit l'Internet. Comme je dois la question posée, le point de l'art de Maroc. Maintenant, il faut faire des concrets, c'est à la bonne situation qu'on a le plus possible. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Non, mais on va
a ye min fɔ ko est ce que ko min kɛra président ni premier ministre nɔ n ye bɛɛ y'a fɔ n y'a fɔ yan ka taa a bɛ ɲɛna ko ni mandat ma situation rectifiée parce que le peuple mandat attend beaucoup de mandat mun n'a ma kɛ gɛlɛya de kɛra mais c'est la responsable de ça ne y'o fɔ yan n y'o fɔ siɲɛ kelen n b'a fɔ n ka émission na k'a kule k'a fa ye téléphone na n ka fɔ gɛlɛya de k'a kɔnɔ parce que n y'a fɔ ko mandat ko Wan était cloîtré dans son bureau au lieu d'avoir la société à rencontrer au lieu d'avoir la discussion qui est il n'est pas qu'à coloniser il a fait tu vas coloniser à tout bon moi ça va nous amener des conséquences mais nous il faut au Dieu nous l'a fait donc nous on verra les conséquences sont les maintenant quand on a amené autre chose manière de faire un bon la décision de l'État et manière de pouvoir dire ni militairement ni politiquement manière de faire un gars de coup d'État directement par la tête sans laisser quelqu'un prendre la situation quand quelqu'un va aller de taille par taille. Il faut que les militaires comprennent Fata de taille. Il faut que les politiciens comprennent comment Fata de taille. Qu'on ferait peuple de taille, peuple de la décision. Alors, on va faire ça. 74, 78, c'est la radio fréquence. Alors, oui. Alors, c'est. Et toi, on est dans le. Et toi, là. Alors, c'est là. Question posée. Allô. I ka ɲininkali kɛ. Merci. Merci à vous. Avec 29 74 78 radio et fréquence en gros ka ɲininkali kɛ. Allô, salam alaikum. Tɔgɔ ni jamu k'an bɔ tulo ka wari. Bisimila, e ye ɲininkali i y'a faamuya? I ka ɲininkali kɛ. Comme tu l'as dit, non, c'est une petite. Et à tout le monde, il a trois pour la femme. Ça va, là, c'est vrai. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ah oui, Amélie Diaby, on n'a pas de balles parce que c'est là où on peut attaquer la carte. C'est là où on peut attaquer la carte. Il y a certains qui font des présidents, il y a certains présidents normaux. Mais parce qu'il y a une c'est là où on a un qui a donc à voler à la donc je pense que c'est finalement à ça officiellement des journaux comme il y a donc aujourd'hui il faut aller de ces canaux c'est pour cela comment quel est au avec Kenai donc Jonathan il y a un mobile avion là le dimanche l'édition on a un mago fait donc on a investi mais avec vous les Kenai donc pour moi à créatif tu vas à Colombe tu sais parce que c'est de la là mais il y a la constitution de ko fabiyere ko constitution le extérieur là ko oluka strata là mais c'est le pas strata là parce que le problème c'est que vous êtes en train de prendre l'avenir des alliés en jeu et c'est ça parce que toi tu es universitaire et c'est ça parce que tu es à la présence en même temps en cas où il fallait tous les jours ka Congo franca ka misère franca ça va tuer encore des milliers de Maliens à Djibouti dans la guerre civile donc avec le travail fort réfléchissez parce que vous ne pouvez pas être des conseillers comme ça de façon laconique pour faire des propositions souvent irresponsables. Alors, à Dani, bonsoir, le 29 74 78 allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Ni makuma ki kuma ta tanti la nene. Allô? Allô, alors donc moi là. 29 74 78 allô? Allô oui. Dobi gara jomo ngana. Bonjour. Bonjour. Lo bana jomo ngana. To Ai to ni jamu. Secretary no wala I collègue. Wala. Allô? Wala sanu sogoma. Ouais, ça va. Kuma di wala wala. Comment dis-vous? Bon, c'est que toi, tu es un peu bien à faire une moi il y a bien. Mais là, c'est une affaire il y a on a fait un peu
ou un gars qui était instituteur. Non, il ne peut pas faire une décision. Mais il était affecté comme moi. Amadou a fait un gâteau après l'étranger. Ça, c'est comme ça. C'est comme un petit roi. Je peux pas avoir la décision. Yeah. C'est une bonne à qui moi, ça a été. Et voilà, c'est à l'idée ministérielle. Pour t'acquitter ça, t'acquitter manuel, t'acquitter il y a le climat qui est ministériel, parce que mon ministère est sur le lit, il y a la carrière. Non, moi, c'est un peu il va aller à quelqu'un qui est encore quelqu'un qui est nous avons une tradition de la nous avons la déclaration, nous avons la méthode là, on a un programme. À tout moment, la décision, mais la fois qui m'a donné mais la tradition, moi, je dis, je ne sais pas, le jour où je m'ai dit que je vais faire moi, c'est à faire une mais on va voir si ça l'a fait. Ouais, merci beaucoup. Allez, la transition des autres, la transition et ça des partis politiques. Ça, c'est l'exception de la transition. Mais je la transition a échoué depuis la première formation du gouvernement par les partis politiques. Le CD, il ne faut pas le CD, c'est composé à peu près 60% de l'ordonnance. Les unions, alors c'est la mais c'est le fait que nous sommes tout simplement il faut qu'on nous regarde à vous nous sommes merci beaucoup. Merci beaucoup. Maintenant, d'abord, chaque nous y a une carrière aussi dans le Maroc. Au Cachot aussi, les experts français sont aussi dans les flux, dans les finances au niveau de la douane. La question est on nous fera bien à pratiquer le lien sur vous. Qu'est-ce qu'on veut voir? Alors, vous avez maintenant Chama boa dola. Donc il a dit moi là. Amba ko ni jamu. Itu ko ni jamu ka wele ka woni. Ah? Mo bo ami la mewi. Absolument. Merci beaucoup. Amin ya Rabbi Allah. Amin. Merci beaucoup. Merci. Arrêtez de 29, 74, 78, Carabin, allô, salam alaikum. Comment il dit à mon kaoula kaoula? C'est vous qui avez travaillé sur le bobo, alors, c'est là. Et il est que pour un mois, on dit ça. Et que les choses ne peuvent pas être en ambil dua orang kemana orang kasih ada pasal dia tu ni lain. Merci beaucoup. Merci à vous. Iba bani nakadu. Jom. Nakande jamanya aleso kita kasih kanto. Iba bani nakadu. Jom. Bafanta terori. La valida. Oh la. Nada sola amena antuawata. Musuh sola masalah ini na. Saya doa. Ayo, será de doma. Será de doma, oui. 29, 74, 78. Allô, salam alaikum. Allô? Comment dit jamu? Umar Keita. Neba. Umar. Ama ko Umar ka jo ama ba ta ko ama wi am so ma. Allô? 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 Bafana. Allô? Andromeda. Amba ni sokoma. Ni ko ta ni sokoma. Ani so ba ba. Na ko ba ni ko ta ya kwa ya na ko ambe ni ko na ni ko ta ni ni. Ila ronde. Mani o manu ko wala na ni ko wala na ni ya am so wala am so. Attention, attention. Ni ko
fato jɔna de. Awɔ. A ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ la sa. Awɔ. N'o fana de fɔ Maliyɛnw ye. N'Ala sɔnna. Wale dugu lamɛn n'a tun lamɛnna nin tun t'an sɔrɔ. N'Ala sɔnna. Merci beaucoup Nemba. Ok. Ala ka Ala ka to ba fata. Ni a ma muso ba ya ka muso ba ye ko ni a ka militant mu ye ni a ka muso ba ye ba fo ma ni ngondo. De la femme mo la banda de 74 78. Radio de la parole pour le sein na pas le pour le ko bula ta da bula sara ka do si na da ba da de so da na ma sara ka de so na sara ka a sara ko e ka do bi ka ko mo ngana ni bula sara ka de ka e ka ra go fa e ka ra go fa e ka ra do fa allo allo bida allo allo ini cara doa. Halo? Halo? Apa nih jamu? Mau dia bawa ni? Enggak sih. Isu lah untuk apa beda? Merci beaucoup. Apeli mena mi kubo la me. Mena para ko di activité. Ya ro ko. Malgola. Merci beaucoup. Merci à vous. Mais Amadou, contribution est là. Ani sɔgɔma. Amma ya de la bela. I bɛ arajo kan. A jɔn ko do. Ayo, sira, ayo, i bɛ se ka kuma. Bon, ne bɛ fɛ ka ni président de la République. Awɔ. Ne ko Mali ɲɛmɔgɔ ninnu o tɛ se ka bɔ ka fɔ Maliyɛnw ye ko min bɛ Mali in fana kama. Ne bɛ se k'o fɔ k'o fɔ dɛ, o ka o fɔ an k'o bɛɛ fɔ. Awɔ. Sinon, président kɔni ni mɔgɔ kuma kɔni ta ye ye. Mun de bɛ président kɔni b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Mun de b'aw ka dugu la bi an bɛ yɔrɔ min. Dinɛburu bɛ embargo kan a ka ca ni kalo 2 ye sisan dinɛburu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ. Kalo 2. Kalo 2 a ka ca n'a ye mɔgɔ tɛ don ani mɔgɔ tɛ bɔ. Dinɛburu toli naani minɛnen tɛ président bolo a ka ca ni kalo 2 ye sisan. Ya mɔgɔ tɛ se ka taa sugu la denmisɛnnin tɛ se ka bɔ ka taa foro la denmisɛnnin tɛ se ka foyi kɛ. Dinɛburu bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ? Filati minnu bɛ kɔjɔ la olu fana tɛ se ka bɔ. Dinɛburu bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ? Dinɛburu bɛ koro mara la ko minnu de don a bɛ koro mara la an tɛ de don dinɛburu bɛ koro mara de la koro ni dinɛburu kilomɛtiri 120 de don. Y'a ye. An ka lakana ma foyi tɛ yen. An ka fini donna foyi tɛ yen. Dinɛburu wa. Ko militaire tɛ yen wa? Sɛbɛn tɛ ka mɛn kɔsɛbɛ. Ko militaire tɛ yen wa? Militaire bɛ yen militaire minnu bɛ yen olu tɛ se ka bɔ. Donc yɔrɔ wɛrɛ fana tɛ se ka taa fara olu kan. Olu man ca wa? O man ca wa? O man ca wa? Ayi o man ca yen dɛ o man ca yen o tɛ mɔgɔ mugan o t'a bɔ mɔgɔ tan ni seegin ɲɔgɔn o tɛ mɔgɔ mugan bɔ. An bɛ dugawu kɛ. O tɛ mɔgɔ mugan bɔ. Ala ka n'u Ala ka n'u lakana. Merci. Inchallah comme ni bɛɛ ka jɛ ka taa wɛ dinɛburu ye dinɛburu bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ degun kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka n'u lakana. O kun y'an ka mɔgɔ laban ye ɲɔgɔn fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an t'an balakaw fɔ. An ka tɛmɛ. Ba Fanta Tarawele ale bɔra ka weleli kɛ.